An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw olu kɛnɛ sigilen ye. Aw ka kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bi juma sɔgɔma Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ baara dɔw sigi sen kan min bɛna kɛ fasodenw dala sumusumuni ye n'a bɛna kɛ ni kalata dɔ ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko référendum a ka kan ka kɛ juin kalo tile 18 n'o bɛ bɛn kari ma an bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw olu ye laseli kɛ min laseli kɛra u ka jamanatigi capitaine Ibrahima Traoré fɛ jabaraniso la k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ baara teriya siraw bɛna don Burkina Faso ani Mali jamana cɛ walasa ka se ka djihadisme yɛrɛ kɛlɛ pewu ka bɔ Sahel kɔnɔ an bɛna o tɛntɛn kunnafoniw kɔnɔ k'a ladi aw ma. Juma ye musow tɔgɔladon ye o kama ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw tɔgɔladon ye n'o ye journée internationale de la liberté de la presse ye musow jɔyɔrɔ ye mun ye kunnafoni di senfɛ VOA kɔnɔna la ya Kayatu Traoré sera VOA baarakɛla musomanw ma minnu ye kunnafoni dilaw ye ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sangani in kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔkan a y'aw bisimila ko kura bi ye juma ye n'o bɛ bɛn mai kalo tile 5 san 2023 ma k'a lase aw ma ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ Malikura kunnafoniw kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛna tɛntɛn sanga 30 kɔnɔ Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu ye bataki dɔ bɔ bi juma sɔgɔma bataki min senfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye fasodenw ka dala sumusumuni ye min bɛna kɛ kalata dɔ senfɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko référendum o bɛna sigi sen kan walasa ka se ka malidenw bila u ka kalata sariya sunba yɛrɛ u koɲɛw kan min kan ka kɛ karidon juin kalo tile 18 san 2023 VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ Mariam Kuyate ale b'o kunnafoniw lase a ma. Bi jumadon sɔgɔmada in na Mali gouvernement y'a laseli kɛ ko min ye sariyabajukura kunkanko wetew ye ko o na kɛ juin kalo tile 18 san 2023 campagne minnu bɛ kɛ a kalataw ɲɛ olu bɛna daminɛ juin kalo tile 2 san 2023 kɔnɔ min ye soldasiw ye ko olu bɛna kɔn ka wete olu ka wete o bɛna kɛ juin kalo tile 11 san 2023 min ye a kalata kofɔlen campagnew ye olu datugu kuma o bɛna bɛn juin kalo tile 16 waati ma jɛkulu minnu sigilen don kalata baaraw labɛnni kama Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu ni jamana marabagaw bɛna ɲɔgɔn ye karidon juin kalo tile 18 ka kuma kalata labɛnkow kan hakilijigila ni wote in tun bolodalen don kabini masi kalo tile 19 tɛmɛlen nka a bɔla dɔgɔkɔrɔ jamana marabagaw fɛ ko ka sababu kɛ kalatajɛkuluw ka lasigidenw sigili ye jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani ka jamanadenw ladɔnniya sariya sunkura gafe kan an b'aw ladɔnniya ka fɔ ni wete in bɛna kɛ sababu ye ni ka ɲɛsi kɛ jamanakuntigi kalata nata la san 2024 Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Banbara. Maliden minnu sigilen don kɔfɛ n'u bɛ wele ko Malien de la diaspora o ni gafe kura min ni a kalataw ka kan ka kɛ olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o koɲɛ kɔnɔ walasa an ka se k'o ɲininkali jaabi sɔrɔ bi Kayatu Traoré y'a ka kuma barani tɛnkun Cambel Gimba yara la ka bɔ Faransi Maliden don min ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ale sigilen don Faransikaw fɛ an k'a ka jaabiw lamɛn. Ne tɔgɔ ko Seku Wedrago tiɲɛ na Ibrahim Traoré ye min fɔ kunun an tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ Burkina. Ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an tun y'a lase cogo min na fɛn min ye ni référendum in ye n'a bɛna kɛ juin kalo tile 18 san 2023 Kayatu Traoré ale sera malidenw ma minnu sigilen don Mali kɔfɛ an k'olu ka hakilinaw lamɛn kan. Nin kɔrɔfɔ min filɛ nin ye a kɛ ko fɔlɔ tɛ filanan tɛ sabanan tɛ nka n'i ye nɛgɛ ta cogo o cogo a bɛ nɛgɛ kan de f'i ye maliden minnu kɔni sigilen bɛ jamana kɔ kan u ma deli ka jɛ ni nin waleya in ye fanga si bolo sɛbɛn kurakurali bɛɛ maliden bɛɛ bɛ wuli jamana kɔ kan k'a yira k'a fɔ o ye waleya min ye a kɔni tɛ bɛn olu ma ayiwa nin cɛmancɛ fanga min filɛ nin ye k'a ta n'o ye Asimi n'a ka maaw ye n'u ye a sɛbɛn fura a wari in don sɛbɛn na tɔn dɔ wulila a bɛ tɔn 30 bɔ u ye bataki kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma transition jamana ɲɛmaa n'o yira u la k'a fɔ nin
wala nin kɔni olu jɛlen tɛ ni a ye wala in kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na k'a lajɛ ni hakili tiɲɛ don jamana bɛɛ kan k'i ka i jo sariya ta i hakilinaw ta jamana bɛɛ kan ka kɛlɛ kɛ n'i ka faamuyali ye i ka sariya bɛ tɛmɛ i ka jamana kɔnɔ den bɛɛ kan nka nin waleya min filɛ nin ka jamanaden dɔw bɔ jamana ɲɛmaya ɲini na k'a sɔrɔ a ma n'u yɛrɛ ka laɲini masaw de taamana ka taa sigi jamana wɛrɛ kan o jamana wɛrɛ in sigili de bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka se k'o sɛbɛn in sɔrɔ k'a fɔ f'i ka diɲɛ o sɛbɛn in kɔ walasa i ka se ka mali ɲɛmɔgɔ ɲini o kɔni bɛ i n'a fɔ olu kɛ dɛnkɛrɛfɛma ye k'u kɛ bolokɔfɛmɔgɔ ye k'u kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ka hakilina n'u u ka miiriya ka taa jamana jɔli la k'a sɔrɔ masa minnu taamana o masa minnu ye jamana bila u ye jamana bila kun dɔ de kan u ye jamana bila sɛgɛn dɔ de kan u ye jamana bilali min kɛ u ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka lakɔlisow jɔ ka sirabaw dilan jamana baara siratigɛ foyi tɛ ni masaw ninnu ma dɔ kɛ min na k'a ye mara b'o la mara wɛrɛw b'o la mali taamaden bi jamana bɛɛ la a bi yɔrɔ bɛɛ la région ba in bɛɛ kelen kelen ka maa bi tunga fɛ n'a fɔra ko mali constitution kɔnɔ o den minnu bangena olu fɛ o tɔgɔfɛsigi la olu tɛ se ka jamana ɲɛmaya ɲini fo n'u ye ayiwa u sigira yɔrɔ min na yɔrɔ minnu y'u ladon yɔrɔ minnu ye nafolo d'u ma yɔrɔ minnu kɛra u jabalaw ye f'u ka jɛn o sɛbɛnw kɔ o fana ye ko min ka gɛlɛn kosɛbɛ. Jambel i ko a taabolo k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais n'i ye misali fɛnɛ ta cogoya dɔ la sisan e yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye faransi ye ani ne filɛ nin ye ne bɛ yɔrɔ min na yan nɔ n'o ye ameriki jamana ye olu tɛ u ka jamanaden ye ka i tɛ se k'i kan na bɔ u ka jamana foroba fanga perezidanya o nɔfɛ e hakili la k'a fɔ ko ni mali y'a o kɛ o bɛ se ka kɛ baasi ye olu b'a kɛ olu ka jamana sariya lɛcogo n'a kɛcogo ye nka n'i ye seleke naani bɛɛ lajɛlen ta mali yɛrɛ kɔnɔ mali ye jamana min siyako ni bolo ɲɛsin ni dɛnkɛrɛfɛ tɛ mali ka fɛn ye mali ye jamana min y'a sɛbɛn a ka constitution kɔnɔ a ka sariya sunba kɔnɔ k'a fɔ k'ale sɔnnen don ka jɛn n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya farafinna bɛɛ n'a ka kelebantiya latilenni kɔnɔ jamana min b'o sɛbɛn i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɛbɛn kɔnɔ o jamana kan ka tila ka bolokoro ɲɛsin ni dɛnkɛrɛfɛ kɛ sababu ye n'i ma kɛ jamana den lakika yɛrɛ i tɛ se ka jamana ɲɛmaya ɲini wa o ye tɔ k'a jɛ ye o ŋaniya in yirali la a n'a kɛwaleyali la. ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa burkina faso jamana kan u ka jamanatigi n'o ye kapitɛni ibrahima tarawele ye bɔra ka barosigi dɔ kɛ jabaraniso la a y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko wulikajɔ baara teriya siraw bɛna don mali ni burkina faso jamana cɛ walasa ko ka se ka jihadisme kɛlɛ ka bɔ jamana fila ninnu kan ni ka fara sahel kan bobɔjulasokaw ye u hakilina di o kuɲɛ kan alidu wedrago ale ka kuma baranin na VOA Bambara tɔgɔ la ne tɔgɔ ko Seku Wedrago tiɲɛ na Ibrahim Traoré yi min fɔ kunun an tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ Burkina mais Ala m'a ɲɔgɔn d'an ma donc an bɛ Ala fo an b'a ɲini Ala fɛ a ka ɲɔgɔnna caman di Burkinabɛw ma a yi jaabili min kɛ kunun wallahi hali sukɔrɔw yɛrɛ nisɔndiyara hali Toma Sankara bɛ yɔrɔ min na nin a kɔntana parce que a jaabi nin b'a fasodenya yira a yi faso kanu ne tɔgɔ ko Traoré Zanga Bernard ne yɛrɛ lara kun k'a sunɔgɔ i n'a fɔ bebedeni tellement nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ président ni an kɔni t'a lɔ Ala kɔni bɔra ni nin ye yɔrɔ min na ka na d'anw ma parce que an tɛ se ka dɔ fɔ nin na jaabiri nin diyara ne ye fo ka taa kɛ c'est à dire ne yɛrɛ y'a ye a kɛra comme depuis jamana nin danna ale kelen yɛrɛ de bɛ jamana nin kɔrɔsira ka jamana nin kɔnɔna kow lɔ parce que a y'a fɔ cogo o cogo a tɛ tɛmɛ ale kan. Boro Abdul Kader agent communaux du Bobo Djilasso an kɔni ye jamanatigi ka kuma mɛn a ka kuma cogoya ɲɛna a diyara ne ye hali bi Ala ka fanga d'an ma Ala ka jamana ɲɛsuma hali bi bon ne bɛ min fɛ hali bi Ala ka an ka faamaw se jadisi nin kɔrɔ hali bi ne b'o dɔrɔn de fɛ. Kuma min fɔ can lo mais kuma min fɔ fana a ka d'an bɛɛ mɔgɔ tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka n'i ka kɛlɛ kɛ fɛn yɛrɛ de ka banba k'i ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ fana tɛ kɛ ne gwɛlɛya tɛ yen waajibi lo ne bɛ kɛlɛ la kɔni gwɛlɛya bɛ yen an k'ale ko. Tana ne tɔgɔ ko Zubuga Sidi ne ye jamanakuntigi ka kuma mɛn kunun wala a diyara ye ne fari foni kojugu président kumana a diyara n ye fo an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka président ka kuma mɛn ka taa ni kɛlɛ bolo ye. Kuma min a y'a fɔ kun su fɛ kuma nin minɛn bɛɛ ma ka taa bolo jumɛn kan an juguw ka janfa bɔra an yɛrɛ dɔw ra dugu nin kɔnɔ Burkina Faso kɔnɔ yan yɔrɔ an b'ala dari olu mɔgɔ ka se ka segin kɔ an ka fara ɲɔgɔn kan u ko bolo bɔ janfa na an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen
a ka kuma nin foyi den kelen ma ka kuma nin jɛ mɔgɔ wɛrɛ se ka bɔ ka na an dɛmɛ an ka kɛlɛ la n'an yɛrɛ tɛ fo an ka bɛn le an ka se ka bɔ nin ko nin na. ayi ko caman no bɔ mɔgɔ y'a ye exemple i b'a dɔn campagne dɔ kɛra 2019 o taara a ko taara wari di mɔgɔ ninnu ma pour que o kana se ka mankan kɛ olu ka se ka campagne kɛ ka tɛmɛ ko ale wari taara ka mɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ tuguni mɔgɔ tilala ka mɔgɔw sɔrɔ ka révolter ko est ce que o ɲɛna wa i b'a dɔn o ma ɲɛ dɛ bon ninnu décision modèle ninnu a bɛ jamana ci le bon an filɛ difficulté min kɔnɔ bi i b'a dɔn a commencé depuis olu tuma na de est ce que ale ka ɲi. ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa japɔnkaw fɛ yen japɔn minisiri dankan ni o ye jamanatigi ka dankan ye n'a bɛ wele ko Fumio Kishida ale ye layidukanw ta kunu alamisa k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ kɛ ni nafolo kasabiya camanba ye walasa ka se ka Mozambique jamana dɛmɛ nin wulikajɔ baara minnu bɛna kɛ k'a bɛna don nafolo baara siraw fɛ ka jihadisme kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ yɔrɔ min lakodɔnnen don kosɛbɛ n'a bɛ wele ko Cabo Delgado n'an ye gazi ani dugujukɔrɔfɛnw caman de bɛ yen nɔ a yirala o senfɛ k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in État islamique jadijɛkulumaw kɛlen don k'u dili don yen min de senfɛ japɔnkaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka nafolo bɔ ka se ka jihadisme yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ Mozambique jamana kan. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka arajo fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Bugunikaw b'an sɔrɔ arajo Kumase ka 92 fiɲɛ sira fɛ Baɲangara ani Koro aw b'an sɔrɔ arajo Uruna ka 93 ani tomi 2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 Abijankaw aw bɛ se k'an nasɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu n'o ye Burkina Faso jamana faba ye o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 ye aw bɛ se k'an nasɔrɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an nasɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa Faransi jamana kan a yirala k'a fɔ Faransi jamana u ka wasadenw olu ka bɔlɔlɔ sira o minɛna bingalikɛlaw fɛ minnu bɛ wele ko hackers ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira bi juma sɔgɔma Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase Sénat n'o ye sanfɛ bulon o ka siti fiɲɛ sira fɛ sɔrɔli tiɲɛna kabini bi sɔgɔma an ka kulu labɛnna kosɛbɛ walasa ka baarakɛbaliya nin ɲɛnabɔ Sénat ye tweet kɛ nɛgɛ ɲɛ 11 ni sange 30 waati la k'a sɔrɔ a ma kuma wɛrɛ fɔ a jɛlen don ko nin ye bingani ye min bɛ ban baarakɛyɔrɔw la min bɛ yɔrɔ nin degun ni ɲinini ye interneti n'o ye bɔlɔlɔ lakalani dɔnbaga Nicolas Hernandez Aleph Network jɛkulu ɲɛmɔgɔba y'o fɔ AFP
No Name n'o ye a jatigɛ walebagaw y'a jira ko a ye bingani nin kɛ a ka telegram kan min bɛ se ka sɔrɔ foroba la nɛgɛ ɲɛ 10 ni sange 20 waati la ni cikan ye irisikan ani tubabukan na min bɛ faransi ka dɛmɛ kɔrɔfɔ Ukraine jamana kan. No Name y'a sɛbɛn ko an y'a kalan kunnafonidilaw fɛ ko faransi bɛ baara kɛ ni Ukraine ye dɛmɛni fɛrɛ kuraw dɔw kan min bɛ se ka kɛ marifa ye ka fara jamana kɔkan minisiri Catherine Colonna ka kumaw kan ani an ye faransi sena ka yɔrɔ datugu. Marisi kalo laban na lajɛba kɛyɔrɔ tun datugulen don sanga damadɔ kɔnɔ bingani dɔ fɛ o jɛkulu kelen nin y'o fɔ o kun kelen de kosɔn. No Name min bangera san 2022 marisi kalo la o ye Rusi jamana dɛmɛbagaw ka hakɛriw kulu 80 ɲɔgɔn dɔw ye minnu bɛ bingani kɛ tɔnw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ Ukraine dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛn la farajɛ jamana tilebi fɛ. Nicolas Quentin y'o ɲɛfɔ marisi kalo laban na. Thales bagabagali sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ka sɛgɛsɛgɛlikɛba min bɛ na ni o ye faralen ɲɔgɔn kan dɔnikɛla 50 ɲɔgɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ. Faransi n'o ye u ka laɲini dɔ ye tuma bɛɛ o bingani sugu caman kɛra kalo laban ninnu na. Arabadon Faransi dugutigi blon caman ka situ fiɲɛ sirafɛ sɔrɔliw fana binna Rusi jatigɛ walew fɛ n'o ye activistu ye. Hackers n'o ye jatigɛ walekɛlaw ye ordinatɛri baarakɛlaw ka tɔnba min tɔgɔ ye Abtel n'o sigilen bɛ Nîmes Faransi jamana woroduguyan fan fɛ n'o ye dugutigi bulon caman sigiyɔrɔw ye. O Rusi dɛmɛbaga jɛkuluw ye ɲɛta sɔrɔ kabini Rusi ye Ukraine bingani kɛ. U bɛ walen kɛ ka sɔrɔ u ma kumabɔ sara n'an b'o wele ko rançon ɲini. U tɛ i n'a fɔ laadala hakɛriw ye. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 01 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Segu mara la ka da ka denmisɛnnin kusi a yirala k'a fɔ o ɲɔɲalen don u ka sugu kɔnɔnaw la wa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ a fanba bɛ bɔ Allemagne jamana Turki ani Faransi jamana kan nka jagokɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a feere o kɔni bɛ kelen don jago duman ye olu bolo nka ko kɔlɔlɔw bɛ a la maa dɔw ka fɔ la baw a kusi ninnu caman bɛ yen nɔ ko u ma sanu walasa an ka se k'o kunnafoni yɛrɛ ɲɛdɔn Segu mara la bi VOA ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Jeni Albert ye ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye kunnafoni di maa minnu ma n'olu ye kusi sannaw ani kusi feerebagaw yɛrɛ ye sugu kɔnɔnaw la an k'olu ka seereyaw lamɛn. Bi denbatigi ka dɔgɔ min tɛ kusi don a den na wasa ka den banakɔtaa kunbɛn. Kusi in feere bɛ ka caya kosɛbɛ ani a feere kɛbaw bɛ nafa caman sɔrɔ a la. Ali Tangara ye o kusi feerela dɔ ye min bɛ kuma kusi bɔyɔrɔ ani olu yɛrɛ bɛ nafa min sɔrɔ a feereli la. Kusi ninnu caman bɔ Allemagne, Turki ninnu bɔ ani Faransi ninnu. Bɔn ale kɔni ye jago ye, bɔn a tɔnɔ ka dɔgɔ. Mais fɛn dɔw kɔni bɔn a ti jɔ quoi. Manju Ture fana ye kusi feerela ye Segu suguba la min fana bɛ dɔ fɔ an ye kusi feere nafaw kan. Nafa b'a la parce que kusi ko ye saison ko de i bɛ taa sɔrɔ saison dɔw la o bɛ marché kosɛbɛ kosɛbɛ. I n'a fɔ an filɛ nin wagati min na funani wagati min na ale sugu ka suma dɔɔni. Kusi marché ka teli kosɛbɛ wa a sɔngɔ b'a to dɔdɔni feerebaw olu fana ka u tɛgɛ nɔ. Seku Fɔnba ale ye client ye min bɛ a san k'a feere. Kusi ninnu u paquets bɛ ɲɔgɔn ye parce que i b'a sɔrɔ dɔ paquet la den hakɛ min bɛ sɔrɔ o kɔnɔ dɔ ta ti o bɔ quoi. Donc hakɛ kelenw tɛ quoi. Mais a dɔw bɛ daminɛ 750 ka yɛlɛ a bɔrɛ dɔw bɛ taa 3500 la. Ne ma kɔlɔlɔ ye kusi donni na ni a bɛ falen a falen tuma na. An ka wulikajɔ sera saniya tigilamɔgɔw ma walasa k'a dɔn ni kusi donni den na ni kɔlɔlɔ bɛ o la kɛnɛya nasira la. Yakuba Sidibe ale ye hygiéniste ye Segu centre de santé de référence Famuru Dumbuya la. Sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn b'a yira k'a fɔ ko kusi donni ko a bɛ bana bila denw na. Nka adamaden bɛ nɔ mɔgɔw fariw tɛ kelen ye. I b'a sɔrɔ kusi bɛ dilan ni fɛn minnu ye a ka ɲi den dɔ ma a bɛ allergie bila den dɔw la. Madame Fane Asan Kante ale min bɛ kusi san k'a feere ani a b'a don a denw na ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ale ma kɔlɔlɔ ye a la ani ko lafiya don olu denbatigiw ma. Kusi ko kɔni a ka fisa ne yɛrɛ kɔni b'a san ne b'a san ka denmisɛnninw ye bon u b'a don a kɔni tɛ fɛn k'u la et puis a b'a to u tɛ sugunɛ kɛ dilan na fɛnɛ parce que sisan bɛɛ b'a dɔn den fini sugunɛ fini ko a ma nɔgɔ sisan wa n'i y'a dɔn den la ka si ni dugu jɛra dɔrɔn i b'a bɔ a la a ka entretien n'a ka toilette kɛ dɔrɔn o y'a bannen quoi.
Wasa Kulubali ye den mansa ye min bɛ kusi matarafa a denw na a b'a hakilina di an ma. Ne kɔni bɛ kusi utiliser den na ni ne bɛ taa yɔrɔ la a ka fisa ne taara n'a jala ye a bɛ se ka kɛ a bɛ bo kɛ ou bien sugunɛ kɛ n'a o dun kɛra jamana dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye ne kɔni ta nafa y'o ye ne ta donkun y'o ye ne b'a don a la o la bon min y'a fɔlɔ an tun b'a den kelen san 15 mais sisan a kɛra 20 dɔw b'a den 7 yɛrɛ file 100 dɔw ta ye den kelen 20 terrain min bɛ feere bitigi la o den kelen kɔni o ye 20. Kusi ninnu donnen kɔ den na a bɛ fili cogo siya bɛɛ la. Yakuba Sidibe yala kɔlɔlɔ bi o la kɛnɛya nasira kan wa? Kusi bɛ filili min kɛ ɲama kan a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ 2 lase an ma. Kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ tali kɛ an ka kɛnɛya fanfɛla la, kɔlɔlɔ 2nan bɛ tali kɛ an ka sigida yɛrɛ fanfɛla la. An k'an janto nin fɛɛrɛw la wasa ka ani an denw ka kɛnɛya sabati. Jeni Albert, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Arabadenw mɛ kalo tile sabanan san 2023 diɲɛ ye duniya kunnafonidilaw ka hɔrɔnya don seli kɛ nka Mali kɔnɔ kunnafonidilaw ka bagabagali fanga siranya ko nɔminɛnu ani minɛnu ka bɔ kiritigɛso hukumu kɔnɔ o ko bɛ ka caya ka dankari kɛ kuma fɔli hɔrɔnya la. Aw hakilinaw ye mun ye kunnafonidilaw ka hɔrɔnya o ni kuma fɔli hɔrɔnya la Mali kɔnɔ bi? Yala kunnafonidilaw fana b'u ka jogoɲumanya sariyaw bonya wa? Mun kan ka kɛ? Aw ko di ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la ni sibiri mɛ kalo tile 6nan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan nin kana fɔ kɔ dɛ. Ka kɛ ni kunnafonidilaw tɔgɔladon ye min ɲɛnamayara ni kunɲɔgɔn daminɛ in na n'o ye Journée internationale de la liberté de la presse ye. Muso minnu ni olu bɛ kunnafonidi la olu jɔyɔrɔ ye mun ye? Gɛlɛya jumɛn b'u kan u ka baara la walasa an ka se k'o ɲɛdɔn bi? Keyatu Tarawele ye musow ka kɛnɛ kan VOA yɛrɛ kɔnɔna la kunnafonidila musoman dɔw lasɔrɔ ko olu ɲininka an ka o seereyaw lamɛn. An balimaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An ka bi musow ka kɛnɛ kan Malikura jɛmukan kɔnɔna la an bɛna kuma fɛn min ye kunnafoni kannabilali o de kan. Sabula kunungo o tun ye duniya don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigira yaasa ka se ka a ɲɛnamaya kunnafonidilaw ni kunnafoni sɛnsɛnlaw ye. An bɛ waati min na ko sisan an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ muso caman de bɛ kunnafoni sɛnsɛn baara kɛ. Nka gɛlɛya jumɛn de bɛ musow kan kunnafoni sɛnsɛn ta sira kan? Caman bɛ yen u bɛ bila u bɛ taa ka taa kunnafoniw ɲini yɔrɔ la a sɛgɛsɛgɛli yɔrɔw la gɛrikɛ yɔrɔw ni kɛlɛkɛ yɔrɔw ni fitinɛ yɔrɔw la u bɛ faga danbe kariw ka adamadenyaw la ko caman caman de b'a la. Yaasa ka se ka na o kuma fɔ bi an ye wele bila n baarakɛɲɔgɔn 2 ma. A fɔlɔfɔlɔ o ye Blanche Sanu ye ale ye journaliste ye a bɛ baara kɛ VOA kɔnɔna la yan nɔ French to Africa Service. A 2nan o ye Mariam Traoré ye VOA Bambara kɔnɔna la. O tuma na a y'aw bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan. Blanche ɲininkali fɔlɔ ye min ye? E ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka baara daminɛ kabi Burkina Faso ka sɔrɔ ka na sisan i bɛ yan nɔ farafinna yɛrɛ gun kan. E bɛ se ka mun de fɔ an ye musow ka baaraw la kunnafoni sɛnsɛn hukumu kɔnɔna la? Déjà ne bɛ fɛ ka min fɔ c'est que musow yɛrɛ man ca an ka baara nin na. Bon gɛlɛyaw bɛ yen déjà ka a se ka kalan nin kɛ fo ka taa laban nin musow souvent bon problème bɛ kɛ ko kana kɛ denko fanfɛ ou bien après ni furura bon charge bɛ caya donc ça fait que mɔgɔw o bɛ kalan daminɛ mais bon après o t'a laban. Bon ni fana laban n'i taara se k'i bɛ baara y'a la souvent o bɛ to ka proposition kuntan kɛ tout ça la donc après a bɛ musow décourager quoi. Bon ni fana sera ka baara sɔrɔ ka baara daminɛ min kɛ nin après kana na bɛn ni milieu dɔ ye bon cɛw fana souvent c'est pas simple parce que o b'a ye comme i muso ye o bɛ fɛ ka i tinti duguma ou bien o b'a ye que non muso bɛna ka na ɲa minɛ olu la o tɛ kɛ donc o ko fana bɛ yen donc bon. D'accord. O diyara n ye Mariam. Awa ɲininkali min bɛna sɛmɛ la sisan e fana ye maliyɛni de ye i bɛ nin kunnafoni baara na kabini i dɔgɔmanin kabini san 16 i ye baara daminɛ i tun bɛ baara la radio Gintan na i bɛ Mali ka médiaw ka kɔnɔna na n'o ye kunnafoni baaraw ye fɛn caman bɛ yen i b'o dɔn i bɔra yen i nana Amérique jamana la
kana i bɛ baara kelen in de la yan nɔ mali la e bɛ se ka mun fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye dɔnniya minnu sɔrɔ ani i ye misali minnu sɔrɔ i ka baara nin sira kan n'o bɛ taga musow fan fɛ n'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ou bien n'a bɛ se ka taa kɛ nafaw ni fɛn wɛrɛw ye ka taa a ko hukumu kɔnɔna la. Ayiwa Keyatu i ka o ɲininkali diyara n ye n ka foli bɛ an lamɛnbagaw ani an filɛbagaw ye nin waati in na awa i y'a fɔ cogo min i n'a fɔ n balimamuso Blanche Sanu y'a lase cogo min na kunnafoni sɛnsɛn musow bolo ko nɔgɔn tɛ n'i ye jateminɛliw kɛ i n'a fɔ ale y'a fɔ cogo min kalanw kɔfɛ ka na se an ka furukow ma ani ka na se baara wɛrɛ cogoyaw ma musow ni cɛw cɛ san ko an bɛ jamana min kɔnɔ min tɔgɔ ye ko États-Unis diɲɛ jamanaba don i b'a ye k'a fɔ kunnafoni di nasiraw fɛ cɛw bɛ se ka min kɛ musow bɛ se k'o kɛ cɛw bɛ se ka bila ka taa kɛnɛma cogo min na i n'a fɔ ka taa terrain kan musow bɛ taa ten o kɛra kɛlɛdaga ye o kɛra diɲɛ jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛnbaw ye i b'a ye muso journalistes minnu ye kunnafoni sɛnsɛn baaraw kɛ u bɛ wuli ka taa kunnafoni ɲini nka n'i ye kunnafoni ɲini yɛrɛ taabolo ta k'a lajɛ Keyatu i b'a ye waati dɔ la musow fan fɛ hali cɛkunda gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ misaliya la anw minnu bɛ voix de l'Amérique kɔnɔ yan ni Ala y'an garijɛgɛ ka baara in sɔrɔ waati dɔw la n'i bɛ kunnafoniw ɲini i sigilen yan i n'a fɔ an yɛrɛ ka bɔ jamana n'o ye Mali ye ka taa kɔfɛlaw la n'o ye togodaw ni marabolo kɔnɔnaw ye ni n'a fɔ sisan ni lakanabaliya bɛ sen na attaque kɛra yɔrɔ minnu na a kunnafoni ɲuman yɛrɛ sɛnsɛnni ka se k'i bolo da kisɛ k'a ka gɛlɛn i ka baara kɛ waati kunnafoni ka kan ka tɛmɛ fiɲɛ sira fɛ tuma min na o bɛ se waati dɔw la ka sɔrɔ mɔgɔ kelen pe nɔfɛ i bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn min sɔrɔ o b'a sɔrɔ waati dɔ i ye mɔgɔ tan wuli don dɔw yɛrɛ la an tɛ kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ n'i tɛna na fu fɔ mɔgɔw ye o y'an ka baara gɛlɛya dɔ ye min ye kɔfɛla yɔrɔ ye ka taa terrain kan farafinna walima ka taa terrain kan diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛbaw la Blanche Sanu ale bɛ dɔ dɔw la i n'a fɔ Nations Unies ninnu n'a fɛnw tile kurukara baara de don waati dɔ i bɛ mabɔ i ka denbaya la i bɛ mabɔ i denw na yɔrɔ sotigikɛ yɛrɛ kuma tɛ fɔ tile 3 tile 4 wa heure fanba bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ i jɔlen b'i senkun kan ka kunnafoni ɲini ka se diɲɛ mɔgɔbaw ma minnu da bɛ diɲɛ kunkankow la n'olu ye diplomatiw ni a sugu bɛɛ b'a la ministres ni jamanatigiw ye pour que i ka se k'u sɔrɔ ka kunnafoni sɔrɔ jamakulu min bɛ da u kan ka na n'o y'u ka protocole ye olu yɛrɛ tɛ sɔn kuma dɔw kunnafoni sansanaw ka gɛrɛ an ka baara gɛlɛya dɔ filɛ nin ye o kɛnɛ kelen nin kan an b'an dama kasiya ka tasibila kɛ an tɛɲɔgɔnw an'an baarakɛɲɔgɔnw minnu ni tora kunnafoni sɛnsɛn senfɛ an hakili b'a la salongo musolamɔgɔ dɔ a bɛ bɔ Américain a bɛ bɔ Irak jamanaden don mais Américain jamanadenya de b'a bolo a taara ka taa k'a bɛ taa kunnafoni sɛnsɛn la ye u ka jamana fan fɛ Iran guerre mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn na yen u ye marifa k'a la yen a fagara kɛnɛ kan yen ɲɛma sɔrɔ a ka fagaliko la u n'a ɲɔgɔnna camanw ka tɛmɛ k'a fɔ fɛnɛ mɔgɔw ɲɛna kunnafoni baara aw ka se k'a faamuya k'a fɔ a bɛ faso dɛmɛ a ka développement na a bɛ faso dɛmɛ fɛn caman caman de la parce que kunnafonidilaw ye misali dilaw de ye o tuma na an bɛ baro ni kun cɛ n'o o ko ye bi an ka foli b'aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. nin kɔfɛ sisan an ka jɛ an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. an bɛ Algérie farafinna sirantɔrɔntan denmisɛnw ka kɛnɛ kan sirantɔrɔntan denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan CAN U17 ɲɔgɔndan ko don Mali b'a kɛnɛ kan kunu alamisa mɛ kalo tile 4 san 2023 Mali ka ɲɔgɔndan filanan na a ye sebaya sɔrɔ Cameroun kan celu 2 kanankolo o y'a to ni Mali bɛna ye CAN U17 quart de finale la ka da kan Mali ka boko fɔlɔ la a ye sebaya sɔrɔ fana Burkina Faso kan. Hayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na o kosɔn an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Tukɔrɔba 2 o bozodaga mɔgɔw ma u ka dugutigi n'o ye Dawuda Sinɛnta ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ye ka fara Yusuf Tarawele ani Basiru Tarawele kan ninnu b'an lamɛn sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'an ka foli b'u ye an b'a fɔ ye k'aw k'an bɛn waati wɛrɛ.